Monsieur Amadou Ouriba. Bataki dɔ kalanna jabaraniso la jamana finitigi minnu bɛ fanga kunna olu ka kuma latɛmɛla Général Mamadi Doumbouya fɛ a ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Amadou Ouriba sɔrɔ dɔ mangana don min bɛ wele ko économiste ko ale de sugandira jamanatigi fɛ ka kɛ jamanatigi dankan ye fanga ɲɛmɔgɔw ka kumalasela kan ni laseli ninnu senfɛ y'a yira ko Monsieur Ouriba de bɛna se ka politiki ko fitinɛw wuli ka bɔ u ka jamana kan min bɛ senna u n'u ka syndicat kulu 13 cɛ olu minnu ye wele bila jamanadenw ni syndicat tɔnw ma tɛnɛndon k'u ka bɔ ka baara bilancari daminɛ mɔgɔ 2 de fatura o senfɛ min kɛra ni finitigiw ka mugu ci ye ka ɲɛsin girinkajɔlaw ma minnu tun kɛlen don ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ Konakiri sigida caman kɔnɔ a nisɔgoya girinkajɔ taamala ninnu tun bɔlen don ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko syndicat tɔntɔnden minnu minɛlen tun don k'olu k'a labila ani ka fara dɔ farali la u ka jamana kɔnɔna da dumunifɛnw sɔngɔ kan ko k'o sɔngɔ jigin ani kunnafoni sɛnsɛnnaw dan sigili min kɛra olu ka kunnafoni di cogoya kan ko k'o gɛrɛntɛ fɛnɛ wuli ka bɔ yen ko fɔ ka taa se u ka foroba cakɛlaw ka hakɛw lasabatili ma a baarabila kɔni daminɛna ni fitinɛba ye kuma min na furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kun kelen don k'u mankan suma u kelen kɔfɛ k'u ka jamana fanga ci kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka sɔrɔ u ma kunnafoni jɔnjɔn di jamanadenw ma ekɔlisow magasinbaw sugu kɔnɔnaw Konakiri dugu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen tun sumayalen don taratadon wula fɛ ka fara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna kan min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen nasera syndicatw ka kumalasela Amadou Diallo fɛ AFP ka kunnafoni disow la a ye a yira o kumaɲɔgɔnyaw senfɛ k'a fɔ k'u jigi b'a kan ka lawasa sɔrɔ u ka nin laɲini na ko fonɛw ma kɛ u ka baarabila tɛna ɲɔngiri ko kumaɲɔgɔnya sira foyi kɔni ma dayɛlɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin olu ma kabiri taratadon. Premier ministre, chef du gouvernement.